Jamine an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye an ka minisiriso min bɛ ne o ye réconciliation minisiriso ye. Ismaël Wage. Wage Jamina n'a ka maaw u bɛ baara la. Sabula n'i ye ko ta k'a lajɛ. Fɛn min ye ka kalan kɛ maaw kun. Kalan min ni a b'a to ni u bɛ accord d'Alger. Accord pour la paix. Maaw bɛ se ka o faamu cogo min na. Ni maa caman y'a faamu o fana bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ ɲɛfɔli kɛ maa tɔw ye. Fɔ min ma ko la formation des formateurs baara a bɛ don o hukumu kɔnɔ. O baaraw o bɛ senna u fɛ an bɛ don min na i ko bi nin waati ninnu kɔnɔ. O ka ɲi. Jamina maaw bɛ ka former. Hali ni e yɛrɛ n'i bɛ fɛ ka accord dɔn on bɛ former. I kɔrɔkɛ Bataki ci ko juma don fɛ ko basi ka di ye dɛ. Kɔrɔkɛ jumɛn? Les grands ou bien les grands Kaba le vendredi do sa préférence. Non, ça c'est un emploi d'état qui est affiché devant la cuisine. Pour le vendredi do c'est couscous sa préférence. Voilà, et le jeudi bon moi on va bien après. Non, kana jina ni muga desa kula de akofo joe e gogo vas-y o basi ko basi ga die juma da fa iku ujila o kuma do fo ay ni ho ujila o mo akay o mo ya meta ave voilà ni masira ayo no o mo ya me tabaraka on ont compris voilà Jamina i b'a ye k'a fɔ o baaraw o de bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi cogoya min na maa caman bɛ se ka accord pour la paix ka a faamu n'a ma ɲɛ k'a fɔ accord a kuma fɔra sabula accord a bɛ ɲini ka kɛ fɛn wɛrɛ ye f'i ka ale kalan ka tila ka a kɔrɔ fana kalan a bɛ fɔ min ma ko interprétation f'i ka se o fana la a la sabula tubabukan dɔw b'a kɔnɔ ni kuyate ninnu yɛrɛ tɛ bɛɛ t'a faamu n'i y'a kalan don na migraine min minɛ merci Ujula Asire tant déjà au bagne mangado aïe elle de mouton ou elle de Athénia c'est qui aïe mais c'est elle de mouton ou bien Ujula Asire elle de mouton accompagne de elle de mouton ou bien c'est non mouton partagé elle droite voilà elle droite galaga wuro kan tabarikala Jamina an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ accord a min bɛ ka ɲɛfɔ nin waati in na faamu caman ka sɔrɔ a la cogoya min na maaw bɛ min nɔfɛ a bɛ se ka kɛ o ye accord de a kan ka yɛlɛma kan bɛɛ la o kɛra wa ka tila ka jɛmu vraiment a man ka jɔ yɛrɛ sisan baara min b'u fɛ o de ye ka accord yɛrɛ ka maaw wele ka kuluw ta u se ka journalistes ta sisan k'a kɛ olu kun olu bɛ a fɔ sisan u ka kunnafoni carisow fɛ walima u bɛ se ka baarakɛla wɛrɛw ta ka école maîtres ta olu fana bɛ se k'a kɛ kalandenw kun u b'o baaraw ɲɔgɔnnaw de la an bɛ don min na wa minnu ma u kan'o kɛ mɔgɔw kun dɛ u b'a lajɛ yɔrɔ minnu ma u kan'o kɛ mɔgɔw kun tiɲɛ la accord yɔrɔ bɛ olu ma ɲi u bɛ mɔgɔ kɛ fasodenjugu ye awɔ an kana ɲɔgɔn ye a yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i y'a fɔra ko la mise en œuvre intelligente de l'accord o ka ɲi o tubabukan ka ɲi ni yɔrɔ ka ɲi o tubabukan ka ɲi ni intégral ye yɔrɔ ka ɲi ni intégral ye intelligente ça veut dire yɔrɔ dɔw bɛ yen de tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ se ka tɛmɛ donc minnu tɛ se ka tɛmɛ u kana to k'an denw kun a n'an dɔgɔninw kun k'olu bɔ a la intelligente i b'a dɔn a mot bɔra maa fɔlɔ min da accord ko la Baba Musa ale fɔlɔ ale fɔlɔ de y'a fɔ accord bɛ signé don min na micro jɔra da la a y'a fɔ ale pérépéré de y'a fɔ wa ko fɛnɛ ko baw ka ɲɔgɔn to sulu kɔnɔ ko ka fisa ko suruku ka don cɛ wa suruku donna an kan dɛ jɔn suruku faransi suruku ye bibi na n'i y'a ta yɛrɛ en général communauté internationale yɛrɛ suruku de Mali kɛlɛ na suruku de olu de donna an kan kana siga l'ensemble même de la communauté internationale olu de suruku ye olu de donna an kan sabula accord in an fɛla ko tɛ o hali minnu yɛrɛ fɛnɛ y'a fɔ olu fɛnɛ ko fɛla ko tɛ donc n'i ye Baba Musa ka kuma ta tan baw yɛrɛ ma ka ɲɔgɔn tu sulu kɔnɔ an ka bɛn a la ni mun sɛgɛnna o na boli dɔ in ye ou bien dɔ na t'i den kɛrɛfɛ ou bien ni dumuni kɛ kuma sera u na t'u to dumuni kunna u bɛ ɲinɛ kɛlɛ kɔ mais suruku minnu donna an kan o ye communauté internationale de an tɛ ninnu dɔn accord i b'i si k'a ɲɛfɔ mɔgɔw tɛ bɛn a la
surtout politique ko dole ala dɔw bɛ taa wari minɛ kulo bilen ninnu bolo ka na ka n'olu ta fɔ i b'a dɔn a ɲɛfɔcogo de tɛ kelen ye quoi n bɛ fɛn ko de ɲɛ fiyewu mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan buran olu yɛrɛ bɛ balo tubabuw ka wari de la olu tɛ baara kɛ o mais u bɛ pari ni diɲɛ bɛɛ yana mun de ko b'i kɔnɔ bi mobili sugu mana bɔ i b'a sɔrɔ olu bolo ayi mais mun ko bɛ kɔnɔ bi u bɛ tɔw jaga de minɛ o ta dɔɔnin sa n tɛ ka taa o ya quoi i y'a wari ko kuma fɔ a ka ɲi n'a fɔra dɔrɔn dusu de bɛ bɔ a kibaruya de sinon n bɛ ka mun f'i ye tan don dɛ awɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ balo tubabu wari in de la donc olu se k'a fɔ u nɛn kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ko a ko de k'a maɲi a tɔgɔlama bɛ yen arabulamaw fana bɛ yen dɛ a bɛɛ i b'a kana maa kirikara maa kuntan a bɛ maa fasugu bɛɛ la ala k'an kunna ja ala k'an kɛ maliden ɲuman ye ala k'an kunna ja ala k'an kisi yarabi jagidɛ i bɛ burunin dɔrɔn de fɛ dɛ jumɛn a burunin kɛ jumɛn burunin jumɛn i bɛ t'o dɔrɔn de ma kɛ jumɛn burunin sinon ka su naji la o man di ye o ka jumɛn su naji la o bɛ kɛ comme d'habitude c'est comme ça halisa i b'i ka wujila kuma in na e b'a su naji la o ye burunin a ma f'e ye ko c'est assuré ya ayi n'ale k'i ma ko c'est assuré kɔni ala ta kɔfɛ o banni e bɛ mun kuma wɛrɛ nɔfɛ bilen ayi ne ye e ta de ɲininkali kɛ sisan n'a sɔrɔ i b'a su naji la o bɛ litɔn nka burunin de ka di ne ye litɔn k'a burunin de ka di n ye a gansan a banna tu veux quoi yɛrɛ an ka taa kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen japonkaw ka kɛ ni kunnafoli di sɛbɛn indépendant ale ka laseli ye u y'a jira k'a fɔ japonkaw ko u filɛ nin ye ka dɛmɛ kɛ an ye dɛmɛ min n'a bɛ t'i jɔ sefa wari ye a 582,082 la o ka ɲi dɛ n'i ye kow ta k'a lajɛ bana min ni a kɛlen don ka diɲɛmaa kamana gan bi dɔw ko le dɔw ko la corona a kɛra la covid ye a wagati u taalen u ka fɛn kɛ OMS la u y'a kɛ la covid de sinon le de tun don a daminɛ la a bɛ k'a fɔ ko le covid de o de tun tɛ ka fɔ a o de tun ka fɔ a daminɛ o o la ne mana mun fɔ n'i ye ne ɲininka k'a fɔ ko la n ko y'i ta ye mun fɔlɔ fɔlɔ an bɛ o kan ye Jaginɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o de kɛlen don ka diɲɛmaa kamana gan bi première vague deuxième vague dɔw yɛrɛ bɛ fɔ sixième na an bɛ don min na i ko bi a laban nana 30 la ye ala k'an kunna ja yarabi k'an ta k'a la kulolamɛli ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten u ye fɛn sɔrɔ a la fɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko vaccin dɔw ɲininka k'i ma vaccin kɛ wa k'e ma kɛ wa Johnson bon je voyage pas américain dɔ bɔ sisan ko mun Vasco bon il y a AstraZeneca il y a Johnson bon sabanan in de sa américain ye dɔ wɛrɛ bɔ kɔsa yen nɔ a kɛra naani ya a ka ca ni na vaccin ka ca ni na e ye mun fɔ e bɛ naani de la a ka ca n'o ye dɛ a ka ca dɛ u ye dɔ bɔ kɔsa yen nɔ Vasovara ou Vasovor de n t'a dɔn dɛ o jɔn tɛ a bɔra Amérique Johnson kɔni ye fɛn ta hali chinois ta bɛ yen chinois ka vaccin bɛ yen o ma di Mali yɛrɛ ma chinois ye vaccin dɔ donni ka na yan o nana ne b'a bɛɛ kɛ fo dosi ba 200,000 chinois ta n k'a bɔra Chine de cɛ bɛ fura caman ta o chinois fura yɛrɛ ayi mais vaccin chinois coronavirus bɔra min jaa ne t'o ta a n'a bɔra min a ye waati joli k'u bolo n'u m'a da kɛnɛ kan n ko de la diɲɛ minɛ ale ka nin semisi i b'a dɔn nin ye chinois ye chinois ta de bɛ ka kɛ sisan chinois vaccin i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye japonkaw ye u ye dɛmɛ ta ka an sɛgɛrɛ coronavirus a kɛlɛli la a ye fɔ fɛn minnu ma ko réfrigérateur walima congélateur u ye o caman bila an ka jamana ka bolo kan o ka ɲi min valeur bi t'i jɔ 582,082 vaccin minnu n'u bilala ka na k'an bɛ se ka an ka vaccin k'u mara nin kɔnɔ ka waati jan kɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ nin minɛn kofɔlen ninnu u kan ka taa jamana a camancɛ yan fan fɛ Mopti mara Segu mara ani jamana kɔrɔ yan fan fɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafonidila ka fɔ la indépendant kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko maa 1,000 maa 500 ani maa 15 minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye walima n'u ni dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ k'olu fana kan ka former coronavirus a kunbɛ cogo la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ kisi a ma cogoya min na u ko maa 400 ani maa 50 olu fana kan ka lajɔ ka kalan k'u kun
kala min bɛ kɛ sababu ye sa coronavirus bana ni u bɛ se ka a kɛlɛ a ka ɲi ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen japonɛw olu ka baara don cogoya min na an ka jamana a bɛ se ka kisi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko banaw b'an kan kɛlɛ b'an kan fantanya o bɛ an kan o b'an kan japonɛw kɔni u filɛ nin ye kana don an jigi kɔrɔ nin kuma tɛ nin ye Cheikh Sidibe Mas nin ye waleya mun ye waleya ɲuman don a ka ɲi awɔ a ka ɲi sabula réfrigérateur ninnu congélateur ninnu i n'a fɔ ni furaw bɛ conserver u kɔnɔ sɔgɔm fɛn mun don a ka ɲi Mali yɛrɛ ma kosɛbɛ sabula n'i y'a ye Mali yɛrɛ tɛ ka vaccin caman sɔrɔ ka na n'u ye sɔgɔm an yɛrɛ dalen don vaccin minnu na n'u bɛ Europe jamana ninnu na n'i y'a ye u tɛ ka se ka na an fɛ yan nɔ a mara yɔrɔ ko de ye problème ye sabula vaccin caman bɛ yen nɔ il faut que k'u to sumaya de la kosɛbɛ est-ce que dɔw tun tɛna cɛ f'u di Ivoirien ma voilà f'olu dira Ivoirien ma donc ni an ka jamana température mun bɛ yan nɔ fura caman bɛ yen nɔ a tɛ se ka mara an fɛ yan nɔ f'o ka kɛ frigo kɔnɔ an fɛ ka yɔrɔ zone caman bɛ yen minnu éloigné don sɔgɔma olu zone ninnu na frigo yɛrɛ courant tɛ yen foyi tɛ yen nɔ i tɛ se ka fɔ k'i bɛ taga ni frigo ye yen nɔ donc fo vaccin ka kɛ vaccin ye mun bɛ se ka résister chaleur la donc o yɛrɛ la i n'a fɔ AstraZeneca sɔgɔma Mali y'o accepté sɔgɔma o nana Mali la. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Pour la première fois. Ali Johnson bien. Voilà, Johnson fana bien. Mais olu bɛɛ olu essayera k'u adapter sɔgɔma an ka climat la dɔɔni. Donc mais ni japonais ye ni apport sugu kɛ donc a b'a to vaccin fɛn fɛn ka d'an ye diɲɛ n'a bɛ diɲɛ mɔgɔ bolo an bɛ se k'u bɛɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo yan nɔ. Tabarikala. Voilà. Madame Jara b'a ko ye cogo di? Ne b'a ye cogo min na o ye coronavirus yɛrɛ a sera niveau min ma a sera diɲɛ yɛrɛ de k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que mɔgɔ kelen ka kɛlɛ a dun fɔra ko ka tɛgɛ di dabila ayi n'a fɔra ko k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ pour que coronavirus ka se ka gɛn donc o tɛ ɲɛ jamana kelen na o tɛ ɲɛ jamana fila la a kɛra diɲɛ kɛlɛ yɛrɛ de ye sisan o tɛ ɲɛ fɔ an bɛɛ ka jɛ n'an jɛra sisan an bɛ se k'a fɔ ko jamana minnu ni moyen ba t'olu ye moyen de jamana minnu ye olu ka se k'olu dɛmɛ moyen ko la min bɛ se k'u jɛ fan min fɛ o ka dafa n'o dafara n'an bɛɛ jɛra ka kɛlɛ kɛ a tɛ kɛ fan kelen ma ye tuguni n'a ko k'a bɛ taa a bɛ taa ka bɔ jamana bɛɛ kɔnɔ walima ka taa ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ o la. o la an b'a fɔ japonais ka nin ko ma ko c'est salutaire walima filifɛ c'est salutaire. A ma balana quoi. Parce que Japon ye jamana min ye Mali la bɛɛ b'o dɔn u ka dɔn bɔgɔden de bɛ na fan caman fɛ hali min kelen filɛ nin ye dɔn de don dɛmɛ de don u ka dɛmɛ bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ kuma wagati o wagati bon nin kɔni an b'u fo hakilina ɲuman don wa an bɛ fɛ ɲɛmɔgɔ k'a kɛ a kan ka kɛ cogoya min na fana a ka bɔ a sira fɛ. Yala sɔn jo e b'a ye cogo di. C'est bon a bɛɛ fɔra o. C'est bon. Oui c'est bon. Fura nana fura ka conserver ni minnu taara k'u bɛ vaccin kɛ a ka k'olu la bon aw minnu ma taa kɛ aw k'a lajɛ aw ka taa kɛ. Tu l'as fait? Tu l'as fait? Vaccin ne ko k'i ka taa kɛ. Un bon musulman ne ment pas. Tu l'as fait? Ayi ne bɛ k'i ɲininka de o. Tu l'as fait? Nkalon tɛ silamɛya la o. Tu l'as fait? Jaabi t'a la o. Jaabi t'a kuma la. K'a ka taa vaccin kɛ. Kunu yɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni sanga 30 ye vaccin hakili la Mali radio ka kɛ ni n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na kulu min sigilen don vaccin ko kɛli kama coronavirus kɛlɛli kama hakili la o ye Bamakɔ radio bɛɛ kolomuso ɲɔgɔn na heure 1 walasa maaw bɛ se ka taa vaccin kɛ cogoya min na ani coronavirus an ka taa kɛ koyi c'est très bon. Bon vaccin yɛrɛ kɛli dɔrɔn tɛ bana in fiɲɛ minnu ni fɛn minnu b'a la halisa u bɛ k'u da maga la walasa mɔgɔw b'a faamu cogo min na. Sinon i ma ko kelen jateminɛ Bamakɔ kɔnɔ bi n'i ye mɔgɔ 10 ta mɔgɔ 8 mura b'o la. Bon an b'o période de la o. Non ne ka situlu baara ye n bolo yan. Ne mura ko kɔni n bolo. Situlu ko tɛ ko ye. Ne ko situlu bɛ utiliser a kelen kɔ k'i minɛ de mais situlu t'a kunbɛn dɛ. Ayi ne ko n ko ne de situlu bɛ utiliser yanni hali mura k'i minɛ. Ayi i b'a don i nun na. Ayi n'a y'i minɛ situlu b'a kɛlɛ de. Ayi n ko situlu bɛ i n'a fɔ sɔrɔmu de. C'est curatif. Situlu b'a bɛɛ kɛ mais c'est pas préventif. A b'a bɛɛ kɛ. Ayi a t'a kunbɛn. N k'a b'a bɛɛ kɛ. A t'a kunbɛn. situlu kɔni b'a nɔgɔya mais k'a kunbɛn. N ko a ganni wagati dɔ ye wele k'a fɛ Amérique k'aw ka to ka situlu mɔ a la o.
Ça veut dire quoi? Mu? Dɔ ye wele ka bɔ Amérique ko ni si ko aw ka o kulonkɛ si la k'a ka to ka si tulu yɛrɛ de. Awɔ ko n'a y'i minɛ. Ayi dɛ. A y'o de fɔ ka d'a kan. Ne ko a ma ne minɛ. A ko ko to k'a mun yɛrɛ ko yɛrɛ de ka ɲi ko b'a to k'a t'i minɛ. Ne ko si tulu bɛ Amérique yan. Berre de karité bɛ diɲɛ fan bɛɛ. Wa ale tulu n'a dilanna ka ɲɛ yɛrɛ tulu t'a kan. I bɛ kɔrɔ ni golo ye wa n'a m'i biri ka taa fɛ non a t'i garo. Kelen ka sɛfan jira o ka kunna dɛ. An jara jɛ dɛ. Ne si tulu kɛ ka sɛfan jira. E ka kunna. I b'a kasa tigɛ k'a ɲɛ k'a dimi fana yɛrɛ bɛ a labaara cogo la de. N'i sera ka si tulu labaara ka ɲa lasa in bɛ tigɛ ka bɔ a la. Mɔgɔ an m'an fa furu jamana na si tulu a ka kunna quoi kunnayani b'a la. An bɛ furu mun kunaya in bɛ tigɛ o. A bɛ tigɛ. A bɛ tigɛ pewu. Tabarikala. I kɔni ka taa vaccin kɛ. E ko i b'i fa furu minɛ matɛ. An bɛ taa fɛn min ye kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen kosɛbɛ an ka taa Mopti mara kɔnɔ dɛ Mopti docteur bɛ yen fɛn min ye ouais an terikɛ bɛ yen docteur an bɛ foli ni tɛmɛ an b'o lase a ma kosɛbɛ lui il ne nous a pas abandonné sabula kɛlɛ don a yera an y'a ye an ye docteur ye kɛlɛ don voilà an bɛ foli an b'o lase a ma Jaginɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Mopti a gouverneur a ye décision ta k'a fɔ ko jamana ka a bɛ dabolo min na nin ye lakanabaliya min ni a ɲɔ ɲalen don jamana fan caman fɛ ni Mopti ta ni bolofa bɛ o kan Mopti gouverneur a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni a bɛ kɛ sababu ye lakana a bɛ se ka na Mopti kɔnɔ cogoya min na a ye décision min bɔ décision taara ka kɛ ni décembre kalo tile 22 ye a ka kɔrɔfɔw la Jaginɛ a y'a a yira k'a fɔ sira caman bɛ yen bolili kɔni a bɛna nɔgɔya olu kan i ka bolimafɛn sen 2 sen 3 fo ka taa se sen 4 ma Jaginɛ ka dan siri a caman ka bolili la waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la n'i ye sira ta k'a lajɛ ka bɔ San ka taa Sevare o sira k'o kɔni bɛ dayɛlɛ maaw ye k'a daminɛ sɔgɔmadafɛ ɲɛgɛ kanɲɛ 5 ni ka taa bila su nɛgɛ 21 na 5 heures du matin 21 heures o ye San Sevare o ye mini couvre-feu o non ça c'est pas couvre-feu dɛ tɔgɔ wɛrɛ b'a la dɛ c'est pas état de quoi bon dɔ b'a dafa n ye état d'urgence ayi dɛ o tɛ dɛ chef urgence jumɛn bɛ na état quand même état fɛn dɔ don état de siège o ka jugu dɛ o ka jugu hali ni état d'urgence o tɛ dɛ a tɛ ma se ka état in to a bolo a ka tugu ne ta awɔ a y'a to dɔ k'a jaabi ba a y'a to ne ta état bɛ yen o état dɔ bɛ yen mini couvre-feu jɔn ko ten ne ça c'est moitié ka bɔ Sevare ni ka taa Baɲangara i b'a ye ko o sira bɛ dayɛlɛ maaw ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ni ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 18 na wuladafɛ ɲɛgɛ sira min bɛ yen sa ni o ye Sevare Douentza o bɛ dayɛlɛ maaw ye sɔgɔmada fɛ 5 heures du matin a datugu 22 heures pile a yirala k'a fɔ fɛn min ye ni sariya kura minnu taara a tɛ an ka sɔrɔsiw a tɛ boli olu kan waati o waati ka di olu ye olu b'u ka mobiliw boli a b'a to ka lamaga bɛ kɛ ka ɲɛ a tɛ boli fɛn fɛnɛ kan n'o ye ambulance ye ambulance civil fara militaire kan a tɛ boli olu fɛnɛ kan ko nin ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ kɛ sababu ye sababu min b'a to lakana a bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ Cheikh Sidibe lakana yɛrɛ ka ɲi nin sugu ninnu de la toujours ka anticipation kɛ il faut anticiper voilà il faut anticiper les choses en tant que a bɛ k'o kɛ i b'a sɔrɔ lakana a bɛ sabati yɔrɔ caman na kosɛbɛ nin ye analyse de nin ye ka problème jateminɛ donc an ka anticiper an kan k'a minɛ cogo di mɔgɔw n'u bolofɛnw bɛ lakana cogo di donc nin ye olu question réponse de ye tantɔ donc nin heure in na a bɛ don a bɛ voyager nin heure la a tɛ voyager nin heure la donc a b'a to tiɲɛnikɛla parce que tiɲɛnikɛla généralement tiɲɛni bɛ kɛ sufɛla ninnu de fɛ ka caya donc tilegan fɛ o b'a sɔrɔ militaires bɛ yen u bɛ se ka don carreau kɔnɔ ou bien u bɛ se ka mɔgɔw accompagner u taa yɔrɔ la yanni sécurité yɛrɛ n'a ka sabati kosɛbɛ donc nin action ninnu de ka ɲi kosɛbɛ an kan ka ninnu de encourager en même temps gouvernement fana kan ka to ka nin de kɛ
a kana n'a sigi k'a ye dɔrɔn kow ka kɛ ka sɔrɔ ka na ko u bɛna na solution ɲini a la il faut anticiper les choses. Faut anticiper. Voilà. Il faut anticiper. E b'a ye ten. Vraiment nin ye mesure ye minnu kan ka ta parce que an de bɛ ka siɲɛ ta k'an ka lakana bon sacrifice de don lakana tɛ t'o kɔ ka d'a kan mɔgɔw b'a fɔ n ka ci bɛ yen n ka ci bɛ yen mais ni lakana nana i b'i ka ci bila fɔlɔ jamana ko ka girin ni i ka ci ye bon nin ye mesure ye ne nin de b'u lafiya ka se ka yɔrɔ contrôle sɔrɔ ka baara nɔgɔw bolo ne bolo an bɛɛ kan k'a faamuya ko o d'u ma. Tabarakala. Awɔ. Madame Jara b'a ye cogo di? Mas ne fana b'a ye ten ne b'a fɔ n ko nin ye ko ɲumanba ye wa foli kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin mesure ninnu tali la. Tabarakala. Sabu an ka kɔn ko ma o ka fisa a ka co an kan ye ka sɔrɔ k'a fɔ k'an bɛ wuli k'a ɲɛɲini en général an dun b'o de kɛ. Bon mesure an ka kɔn ka mesure ta mesure min b'an bali ou bien k'an tanga walejugu ninnu caman ma a ka fisa fo walejugu ka kɛ tuma min na o ka sɔrɔ an ka wuli ka tila ka kuma daminɛ. Donc nin kɔni u kan ka fo awɔ ne yɛrɛ bolo a ka ɲi. Jaginɛ bon ni nin t'a fɔlɔ ye o parce que n'i y'a ta ɲɔnɔ a kɛra yen nɔ a kɛra 2017 a kɛra o waati la ça veut dire que dɔwɛrɛ tɛ minnu bɛ k'a fɔ ko bamanciw don terroriste ninnu donc u ka mode opératoire ne bolo mɔgɔ minnu bɛ gouverneur la bi Mopti kɔnɔ surasi jɔlen don a ye front kɛ a bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn a b'a ɲɛdɔn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni mun ye mun ye o ka fɔ kɛlɛcɛ don a b'a dɔn donc k'a fɔ k'a ye nin mesure ta a tɛ bali ne la parce que attaque min kɛra Sonko kɔsa in na mɔgɔw bɔtɔ dɔgɔ la ka mobili ka a mɛnɛ n'u ye ka tila ka mugu k'u kan donc ne bolo leçon dɔ de bɛ kan ka bɔ kow kɔfɛ bon ni b'a jigiya nin bɛ se ka kɛ kalan dɔ ye u bɛ kalan min sɔrɔ a ko kɔfɛ donc u fɛn filɛ ka mesure min ta nin ye ne bolo olu de b'a dɔn terroriste bɛ lamaga kɛ yɔrɔ min na wagati min na ka fara jamanadenw kan donc olu lamaga ninnu kɔnɔna la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ ka renseignement fɛ ne bolo nin y'o de ye a bɛ se ka kɛ a bɛɛ tɛ fɔ kumaba minnu n'o fɔra ni mɔgɔw mago b'o la o de fɔlen filɛ nin ye donc fɔkun tɛ dɔwɛrɛ n'a fɔra k'i kana boli i fɛnɛ ka i n'a fɔ filifɛn ye mun fɔ i ka sacrifice dɔɔni de i ka ci bɛ tiɲɛ don mais i k'a lajɛ i ka nin wagati in to lakana tigilamɔgɔw bolo k'u ka baara kɛ ça veut dire que u tɛ se ka mɔgɔw ka to so nin wagati in na k'olu yɛrɛ dɔrɔn bɛ u fɛnɛ bɛ dugu bila ten fɛɛrɛ ni dabali dɔw de don mɔgɔw k'a faamu a bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔw ɲɛna donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka se di an ka finitigiw ma bamanci ninnu kan. Yarabi ko bole ani dɔgɔtɔrɔso cɛ Aminata Dumuya n'u ko a ma ko da dɔ k'a ye coyi kɛ a bolila. A fɔra. Kabako tɛ yan. A bɛna i co ka bɔ ambulance kɔnɔ. A ma fɔ ambulance dɛ ko dɔgɔtɔrɔso ayiwa. Banabagatɔ ye yɔrɔ tɛ ambulance yan. Dɔgɔtɔrɔso ni boli cɛ. A y'i cu. N ko Dumuya don. Mun min jan don. A jamu ye Dumuya. A jamu ye. Aminata Dumuya. Allahu akbar. E n'olu bɛ ɲɔgɔn dɔn. O. Cɛ. K'a y'i cu. A y'i cu ka tila k'i digi. A ka boli. Allah boli o boli. A tɛ jɔ. A boli. Boli. Da dɔ. Armarito kɛla don. Hali n'a t'o kɛ sa hali n'a tɛ ari kɛ a ka kɛnɛ. A tɛ armarito kɛ a tɛna kɛ artiste ye. N'o nin ye filimu ye a taara ka danbeya. a taara o. U bɛ ka ɲini. Cɛ. Lakanabaa kun t'a fɔ wa. Cɛ nin ko kɔni maa caman kunkolo na bin na dɛ. Les fêtes vont tomber obligatoirement. Vraiment. Tiɲɛ na. Allahu akbar. An ka a ko yɛrɛ ɲɛfɔ dɛ. Kunnafonidija min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko aujourd'hui ale de ye a kuma ta bi. A kɛlen ko ka a kuma ta. Fɛn min ye El Hadji Abi Aidara ale ka nɔbila don. A ko la femme d'affaires Aminata Dumuya. N'a bɛ fɔ a ma ko Dadɔ. S'évade lors de son transfert dans les hôpitaux.
docteur So anim Boleche, ko aye choike. Comme une enquête est ouverte et des têtes vont tomber. Ngolo bena biu. Sikatala. Mao maye e janfa sirini kola o enamne akola. Niye kota ka laje. Feminye dado mi toko photo fleni. Dado avec kasola avec sans flabo. Niye dado ereta ka alaje. Mado mami yere soro kasola. Ka sababu ke anga homme d'affaires belebele mimbe ni asikiro beneno gaboma. Ni machama ma wele go Sedukan. Sedukan ko femiye dado wati dokera dado agrela Sedukan na. Kafo ko abefe ani Sedukan uka je ka bara ke nyon fe. Sedukan mado wari chama be mami ku. Mado fene jamana akanumba la kusebe. Odo kama wari mimba ku kuma abefe faso dindo singado a warkola alega barake tigo abefe akaketi o kama aminata dumiya nabe fama ko dado awilla ga se Sedukan ma ka foko aleye femme d'affaires drote fami société belebele ba mimbe ni abe Allemagne ka fe nabe fama ko Caterpillar ibodo maro gado muno mobili fa sebenu mobili bawka wala be machine ba munu nube siraw gla machine ba munu nube lotissement unke machine ba munu be ni be bara chamange ko ebado begla ube bil munu be dugu singa do sanu begla begla merci sono ube so fana chide mais u ka baara fanba yɛrɛ mansin minnu bɛ dugujukɔrɔ fɛnw bɔ Caterpillar de nin bɛɛ kɛ. merci. an ka musokɔrɔba caman b'u a dɔn ni mun ye olu b'a fɔ ko Caterpillar. olu sila ko Caterpillar olu b'a fɔ ko Caterpillar. yɔrɔ dɔ yɛrɛ b'an ka yɔrɔ la an b'a fɔ Caterpillar kulu. Jack. ayi a bɛ yen ya b'a dɔn ya jɛ dɛ check check ninnu ka so dɛ. check ninnu ka so b'o kulu yɛrɛ de jukɔrɔ. check dɔ ye check ba. awɔ a kulo banna o a k'a fɔ k'i kɔ check ninnu ka so bɛ yen yɛrɛ de. voilà i b'a ye k'a fɔ muso kɔfɔlen a sera Sedukan ma k'a fɔ ko ale kɔni bɛ se ale de ye o société belebele k'ale de y'olu ka représentante ye farafinna Mali yɛrɛ kɔnɔ k'a b'o baaraw kɛ ko Sedu ka da la a ka wari caman bila ale ka bolo kan ko fɛn min ye Caterpillar ye k'a b'a caman ba o ɲini ka na n'a ye Sedu n'a ka baaraw kɛ n'a ye Sedu na hali ni a feereli ka d'a ye a n'o baaraw kɛ Sedu dar'a la Sedu dalen kɔ a la Dumiyamuso ɔzɔn fi a bolila ni wari ya. wari ma ye mansin ma ye ja a ye nkalon da yɛrɛ la k'ale société in ka représente ja société in t'a dɔn yɛrɛ awɔ o kɛra sababu ye kunnafonidila ka fɔ la Sedu ale y'i tɛ da bɔgɔ jeninen tulo kan n'o ye Kiri ye Kiri fana ye musolaka in minɛ ni ka taa n'a ye Bole ni tun ye a san 2 ye a bɛ Bole muso don muso min ni a tɛgɛ ka jan muso don muso min ni a kɔ ka girin fo ka taa fɔ a to ten hali tobili min bɛ kɛ Bole a t'o dun restaurant belebeleba den dɔ bɛ jamana in kɔnɔ diɲɛ dogo don o de tun bɛ na ni a ka dumuni ye awɔ o de bɛ na n'a ka dumuni ye san 2 kɔnɔ n'a y'a ka mansiman kɛ sa a b'a a tɔ di dɔw ma olu bɛ rrr k'o kan a bɛ dɔw lahinɛ n'o ye a bolo b'a kɔ sɔrɔ koyi tiɲɛna min da bɛ don des centaines de millions mɔgɔ min da bɛ don o ko la o tɛ maa gansan ye dɛ o ko de tora sen na don dɔ la a kɛlen kɔ ka dumuni kɛ yɔrɔ min na a sera k'i yuuru ten duguma ten k'a kɛ i b'a fɔ ale kirinna a kiri ko a ye na ni ambulance ye ambulance nana k'a ladon o kɔnɔ maaw sigilen don k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw olu welela olu sigilen don ka kɔnɔli kɛ k'a fɔ ko banabagatɔ dɔ bɛ nalen min degunnen don kosɛbɛ ambulance yɛrɛ ma se ɔsɔn coyi awɔ ne ka coyi kɛ koyi Bole kɔnɔ wa a bɔra Bole ni dɔgɔtɔrɔso cɛ a ye coyi kɛ olu ma garidi d'a kan n'i ko k'i bɛ don nin ko kɔnɔ o de la ko fɔra ko des têtes vont tomber o maa caman sen bɛ nin na dɛ maa caman sen bɛ nin na dɛ c'est flou
nin ka gɛlɛn jɔn ye mobili boli anw yɛrɛ bɛ ambulance min dɔn jɔn kun bɛ ka dɔgɔtɔrɔw fana de bɛ sigi banabagatɔ dɔgɔtɔrɔ jumɛn kun b'a kɔrɔ non nin planifié len a kun kan ka taa dɔgɔtɔrɔso jumɛn na enquête de kan ka dayɛlɛ yan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a dayɛlɛ la wa maa o maa sen b'a la i bɛ minɛ dɛ Jamila tu veux parler ñu dogo de a ko me kun ne non ti sera o film ne ni film ne bo mo na jak bor ka film na bita no ndorante al dola do fara ko ka fara ko min ena kama kaya akila ese amakla ka singaye ayira donc o keleno al na yira afra ko ngolo mun kan ngatike o be bini o be poche na wajibi ku gwen fo ka wulu shula nte bana ka to ka bol zero la munye bana to ka bol beso la docteur Soni non ñu to ko di quoi ti je ñu fendo e ñu foli kuna funi dile jawa sunu non ñu to ko di ni manga me jamana ere kuno amina kiraw na akira ke ni fem mun ton kero na fore sa donc ni te famu quoi a te famu abe famu ne no a te famu a fodro janfa dona jamana sharia ma odro ne do ani mo ne janfa done muso kelen tɛ dɛ muso kelen tɛ maaw ma da bɛ nin na i kan ka minɛ ko muso bolo ka jan a bolo man jan a bolo foyi n'a bolo ka jan a bɛ yɔrɔ min na a tɛ se o a bɛ se yan san fila ye san fila kɛ yɔrɔ min na bolo i ka bolo jan ye mun ye mais fɛn bɛ ji la wa girin bama yɛrɛ mais o de don parce que jamana in kɔnɔ ko dɔ de bɛ yen a diyara mɔgɔw la de donc ni fɛn diyara a bɛ caya donc ni mɔgɔ mun kɛlen don ka ni sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a ye mɔgɔ nɔ b'a la ɔ ne yɛrɛ taara bila a yɛrɛ nɔ la siɲɛ wɛrɛ i t'a kɛ bilen o yanni ko dumuya don dɛ ni dumuya bon o ye ka mɔgɔ ye o ye ka mɔgɔ ye masa an yɛrɛ bɛ wagati mun na nin nin wagati in tɛ nin an bɛ tɛ boli waati ya nin tɛ boli wagati ayi dɛ tɛ waati tɛ boli la dɛ fanga mun bɛ yen bi bi in na fanga mun bɛ yen bi bi in na mɔgɔ si man k'i permettre ka don nin ko sugu ninnu na fanga tɛmɛlenw na an kun bɛ a cas dɔw ye an ye cas dɔw ye commissariat ni fɛnw na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ taga dɔrɔn ko a ye karisa di yan nɔ n bɛna ci dɔ f'a ye u bɛɛ bɛ tunu ɲɔgɔn fɛ an ye olu dɔw olu cas ye mais i n'a fɔ nin mun filɛ nin an bɛ don min na i ko bi nin période de transition in na nin tun man ka se ka kɛ cogo si la a dun kɛra dɛ les têtes vont tomber la nin kan ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na fɛn fɛn sen b'a la fɛn fɛn ni a da donna a ko la k'a bɛɛ mabɔ i n'a fɔ nin décision ko n'i ye bolikɛ fura ta k'i boli ɲɔgɔn to i ka boli ma bɔ fɔlɔ a ma bɔ sabula i bɛ tila k'i jɔ k'a kɔnɔ nin dɔw de y'a ta ɲɔgɔn fɛ o n'o tɛ a tɛ se ka kɛ o a tɛ kɛcogo foyi t'a la san fila i y'o kɛ prison mun kɔnɔ e bɛ se ka boli sɔgɔmada kelen madame Jara ne kɔni ne bɛ nin taabolo fila la a fɔlɔ k'a fɔ fɔlɔ Jankinɛ ko ɲugutɔ ko don mais ne yɛrɛ bolo danaya tiɲɛ yɛrɛ fɔlɔ don parce que mɔgɔw b'u to kɔfɛ ka e de ko k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ ni bolo b'i kɔ sɔrɔ ka ban surtout musolama ne fɛ i b'a ɲini ka baara de kɛ donc ni mɔgɔ y'u to kɔfɛ a tun bɛ baara la koyi baara de y'a lase yɔrɔ in na baara y'a lase kɛ mais min farala kan o tun tɛ baara dɔ ye parce que ale yɛrɛ b'a dɔn a tun tɛ carte dilanni ye représenté o donc ni mɔgɔw y'u to kɔfɛ k'u ka nafolo bila ka na d'a ma an ka baara k'a la sa parce que Seydou Kane a tɔgɔ bɔlen don a bɛ mɔgɔ caman fana dɛmɛ yɔrɔ ni nin kɛra est ce que a bɛ se ka danaya sɔrɔ ka da mɔgɔ wɛrɛ la k'a bɛ tila ka wari di mɔgɔ wɛrɛ ma hali n'a sɔrɔ e y'a baarakɛla yɔrɔ a ka gɛlɛn bon ne b'an kungo yɛrɛ gɛlɛya Mali kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a ta yɔrɔ filanan in fana ne b'a fɔ n ko janfa belebele yɛrɛ bɛ kɔnɔna in na ye parce que n tɛ se ka kɛ cogo si ka sɔrɔ a ma sigi sen kan ka ɲa an ka ti jaabi kɔnɔ i b'a ye fɛn caman bɛ da kɛnɛ ni Ala sɔnna a ma filifɛ b'a ye cogo di mais nin ko in yɛrɛ la yan'an ka taga boli la fɔlɔ ne bolo sariya dɔ de bɛ prison yɛrɛ kɔnɔ bon ko nin ka na ko dumuni ka bɔ kɛnɛma ka d'a ma o bɛ kɛ o bɛ se ka kɛ mais k'a k'o dun fo ka ko dɔ se a ma ne bɛ jigin mɔgɔ dɔw la o yɔrɔ est ce que bon an bɛ min dɔn bon est ce que a tɛ se ka kɛ bana ladege fana ye bon n bɛ k'o de fɔ o donc a ka binni kɔni an tɛna fɔ ko o kow don ko dɔw kɔni b'a kɔrɔ nin kɔni labɛnna yɛrɛ ko dɔw b'a kɔrɔ ka se ka bɔ ambulance kɔnɔ ka tila ka tunu Bamakɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la i ye min fɔ nin labɛnna yakili b'a la nin labɛnna 13e na yakili b'a la 13e na yakili t'a la ni ɲɔgɔn dɔ kɛra ye o a ye cɛ nɛgɛ a polisikɛ nɛgɛ ko an ka taa ko jatigiya min filɛ 26 mars awɔ k'an ka taa ko n terikɛ bɛ yen k'a bɛna wari di wala ja ani telimannitigi bɛnnen don a la a kɛra ten ka don ni polisikɛ ye jatigiya kɔnɔ
k'a to kaso la ka polisikɛ nɛgɛ non o ka taga n'a ye fo jatigiya o ka don n'a ye jatigiya kɔnɔ a k'a fɔ zira ye ko ka ji dɔ nin d'o ma ja ji ka don o fana da Allahu akbar o bɛ ji kan tuma min na a sera ka kogo ta ten k'i cun a cun o y'a sɔrɔ telimannitigi jɔlen don pef a taara hali sini a bɛ ka jigin a kɛra yan dɛ a kɛra an y'a kɛ pisikolonigi la a kɛra fɛn mun don fɛn caman maramujira ye mun fɔ nin ye ka taa i bɔ k'i bin e binnen ambulance kɛ ne ta o ka tunu e ka tunu an ka ɲɔgɔn na sa les gens personne ne dit bien jumɛn e ko jumɛn non mais c'est prémédité ala non parce que i banana an t'a fɔ k'i tɛ bana mais a kɛlen ka dumuni dun dɔrɔn ko a surula ten k'i suru i surulen kɔfɛ k'i da ambulance ka tila ka kaso yɛrɛ dumuni tɛ dɛ a dumuni tun bɛ bɔ kɔ kan ka na o de ye problème yɛrɛ o voilà c'est grave voilà bon c'est très très grave mɔgɔ min évanouira n'o ye k'a kirinka a bin o bɛ se ka boli yan o bɛ boli cogo di labitan ni kasabon cɛ an kɔni b'a jigiya ni mɔgɔ b'a la u kana si pe u k'a bɛɛ don a kaso la ça c'est trahison quoi i ma jugu n'o ye nin ye janfa de ye dɛ nin ye janfa de ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma jamana de y'a don bɛrɛ la e bɛ ka taa labɔ cogo di i ye jamana janfa bon ninnu ye filimu de ye waati bɛɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ tourner an ka non ninnu kan ka dabila non ça c'est des films kan ka dabila i bɛ nin ye fiction de non i ma da la nin ye fiction de nin ye o de don c'est ça ninnu ka dabila quoi voilà ninnu ma ɲi ninnu man ka encourager ni mɔgɔ minɛna la k'i finitigi o mɔgɔ y'a ko coordonné mɔgɔ sen b'a la kasoladen ka boli ta film tɛ ala hakilina bɔra mɔgɔ min na k'a d'a ma k'a bɛɛ don kaso la n ka m'a ye film de la ninnu ye film de la parce que dɔ de b'i sigilen don a ka so i b'a kɛ tan i bɛ bɔ hali olu u k'a bɛɛ don kaso bon i t'a dɔn ko bamakɔ man bon ko wuli ka k'i kɔ tɛ i b'a dɔn dɔwɔrɔ t'i la o dɔwɔrɔ kɔni tɛ i tɛ se ka telefɔni ci i tɛ se ka bɔ foyi n'i bɔra i bɛ minɛ surtout nin wagati in na a ma nɔgɔn i bɛ se ka mɔgɔw ka nafolo ka dumuni fana a ye dumuni min kɛ o fana ka sɛgɛsɛgɛ foyi tɛ dumuni na foyi t'a la c'est prémédité o de don koyi o don mɛnɛ e t'i kɛ fɔ nin k'e ye femme d'affaire k'i sigi dɔrɔn ka mɔgɔw ka nafolo mugan k'i sigi i b'a fɔ foyi ma kɛ i bɛ nin fɔ n'a ye dumuya don da dɔn ayi u bɛ nɛgɛ kalaman da tigɛ da dɔn dumuya nugu bɛ nɛgɛ minɛ mais mana ni nin ye nɛgɛ minɛ nugu ye ka mun kɛ nugu u bɛ nɛgɛ bilennen minɛ o tɛgɛ la mais mana ni nin y'o nugu ye vas-y taa n'a tɔ ye ne ka ye i ka mana in ka di dɛ nugu ka nɛgɛ minɛ a tɛgɛ la yanni o danna fakoli la a danna fakoli la a tɔ bɛ yen nugu ka nɛgɛ minɛ a tɛgɛ la a tɔ bɛ yen a danna fakoli la y'a ka taa sugu la ya jalo an bɛ segin ka na kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kosɛbɛ n terikɛ mago b'a la ko a ka n kɔrɔ quoi bazu kɔni bazu awɔ a fɔ a yɛrɛ ko mago b'a la bazu b'i kɔrɔ k'a ka n kɔrɔ bazu b'i kɔrɔ voilà a kana fɔ n terikɛ ye ba ye bazu b'i kɔrɔ voilà banabugu sugu la fɔ a ye a bɛ voilà k'a ka n kɔrɔ a b'i kɔrɔ merci an bɛ taa ni kunnafoliw ye sabula kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen kosɛbɛ n'an ye kunnafoliw ta i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Sumɛyilu Bube Mayiga le tigre de Badala ayi dɛ il n'est plus de Badala il n'est plus là-bas de Mandekura wa ou bien Bamakokura Bamakokura do jɛg Mandekura mun bɛ yen Sogoninkura bɛ yen i si ka fɛrɛ jɛ a bɛ mun na ye segi tɛ tile ka nin fɔ madame Jara kɔni y'a fɔ ko le tigre de Bamakokura a bɛ waati bɔ a taa mɛn furakɛli la dɛ a ko kɛ n bɛ baara ye bi le tigre k'a ye kilo damadɔ perdu kilo 15 kalo damadɔ kɔnɔ kilo 15 o de bɔra le tigre la Allahu akbar tigre sɛgɛnna dɔ kɛra
les tigres ni ko tagala Soumélou Boubé Maïga Asma Chefé ale nyama ban akodo odo anga service de renseignement o ale minye o barawke Alpha Clela ka ministre de la défense yake o foka ministre des affaires étrangères yake ka kila ka poste wurake poste mini abe fama ko premier ministre ko so ay ni bela jilenge anga jamana kon lala mado na ko fura maye ka bogo tigiri ka bella saguni tukola i jak metige na manya ka bogo ako grate tigiri donola cour suprême oluye wele bla ama anale o ki tise ka ta soble ko ame siradi masha ka madaika o kibita bongo kura akerate yero abe fale ibe toye ka watike yani kiri akatige kosobe ibaye ka fo le tigre a tora bongo kura o soko de la atole femi aka avocat olu bora ka kuma ko tigre ko Allah sako soko mai ko sabula ani mabe nyongo ka mamunu ni obiti jo ma biulon vla ani kola bebe sokelen kono bebe shinyogo ka ko amano ali doni ko sobe ko femi fereni dabalika sigi senga tigre amne soko aka fale mani kuma u b'a ɲini kiri yɛrɛ fɛ ko kiri ka fɛn d'u ma ko min ma liberté provisoire k'a bila yanni mago ka jɔ a la kosɛbɛ o caman kɛra nka kiri u ma kala don u ɲin na ka bɛn n'a ye sabula u ma sɔn laban laban na a kɛra cogo di a yirala k'a fɔ ko tigiri ko bana bɛ a la bana min ni a kan ka yira dɔgɔtɔrɔ la joona joona a kɛ ni a ka denbaya ka kuma ye sabula a ka denbaya maaw yɛrɛ de ye sin k'a yira k'a fɔ ko tigiri ko ni dɛmɛ ma don a ma joona joona ka taa n'a ye jamana kɔ kan ko sa santé est menacée ko f'a ka taa f'a ka bɔ dɔgɔtɔrɔ minnu y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ analyse bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko tigiri ko n'a ma taa a man ɲi ko f'a ka bɔ dɔgɔtɔrɔso tɛ yan a furakɛli yɔrɔ o dɛsɛra yan fantan woro bɛ ɲimi ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ fantan woro bɛ ɲimi ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ dɔgɔtɔrɔso kɔni caman bɛ yan spécialiste sugu bɛɛ bɛ yan a ma maaw bali ka taa kɔfɛ dɛ se bɛ minnu ye minnu bolo b'u kɔ sɔrɔ olu bɛ furakɛ kɔfɛ dɛ olu ko t'olu sen na a t'u bolo la ko t'olu sen na a t'olu bolo la an ma yamaruya di bɔ a ma i bɛ ka ale ye tako joli kɛ Abu Dhabi fanga bilali ni bi cɛ kiri tun tɛ bɔ a nɔfɛ kiri t'a nɔ Buwate bɛrɛ la kɔnɔ o ye tiɲɛ ale don kiri b'a nɔfɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ dɛ i ka nin kuma in a jɛlen don a jɛlen don a taa u ka spécialiste ɲini u ka na tigiri tali ka nɔgɔn ni olu nali ye dɛ Cheikh min yɛrɛ b'a la dɔgɔtɔrɔ bɛ sɔrɔ yan spécialiste bɛ sɔrɔ Mali a bɛ furakɛ yan dɛ olu ma bɔ olu de bɔra fanga la sisan a tɛ se ka kɛra yan tigiri don dɛ a y'a ko la dɛ sɛli tigiri dɛ mais u ma fɛn de labɛn olu ma fɛn de labɛn fɛn nasugu jumɛn parce que olu ma miiri peut-être ko nin wagatiw bɛ se k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ale ni u bɛ ka prison fako kuma min fɔ prison ma fa sisan prison fara depuis olu tile la bon donc n'olu bɛ ka nin kuma fɔ ala de ye ko dɔw latigɛ dɔrɔn tigiri ye dɛ a bɛ furakɛ yan spécialiste bɛ yan a fana sɛgɛnna dɛ Luxembourg bɛ yen n'an dɛsɛra an bɛ taa n'a ye n'i ye ko ta k'a lajɛ fɛn min ye a ka denbaya ye denbaya y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tigiri ye ko dɔ kɛra dɔ jumɛn kɛra i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye a bɔra kasobonba la sabula a yirala k'a fɔ ko f'a ka taa clinique la joona joona u y'a ta urgence la ka taa n'a ye ko analyse dɔw bɛ yen k'olu kan ka kɛ o analyse olu kɛra olu jaabiw nana dɔrɔn dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko ni tigiri n'a ma évacuer sisan k'a bɔ jamana in kɔnɔ ko sa santé est fragile sa santé est menacée santé fragile jagɛnɛ o kɔrɔ tubabukan na fragile a ka kɛnɛya ko bɛrɛ tɛ bɔ a la kɛ kɛnɛya ka fɛgɛn kɛ une santé fragile mɔgɔ min ka kɛnɛya a ma kɛnɛya coyi tɛ quoi kɛnɛya basigilen t'a bolo i bɛ se k'a bila minɛ kɔnɔ n'a fɔra ko mɔgɔ min man kɛnɛ a man kɛnɛ de o
tigiri yɛrɛ mun ye bamanankan na jaramangana o bɛ mun jaramangana jaramangana o ni jaramangana n'a mangana a tɛ se ka mangalanin kɛ n'a minɛ dɛ a dun balo y'o ye ni jaramangana yɛrɛ hali nin kɛnɛma ala kɛnɛma ayi tigiri kɔni tɔgɔ tɛ da i la n'i man kɛnɛ o a bɛ geje a mɛ tigiri bɛ bana o ayi tigiri kɔni bɛ bana le tigiri bɛ malade tigiri bɛ bana a yɛrɛ jaramangana min bɛ kungo kɔnɔ ko tɛ a bɛ bana f'a bɛ sa a ye bana f'a bɛ sa mɛ n'a banara a bɛ se ka bisinin gɛn ka minɛ n'a banana bon o sogo gɛn kɔni ye maɲumantɔ ko ye dɛ bon a b'i da de komi a bɛ yɛlɛ yiri ba la n'a y'i ayi ni bana bɛ cogo la tigiri tɛ se ka yɛlɛ yiri la dɛ ayiwa ni bana min bɛ tigiri bali ka yɛlɛ yiri la kɔngɔ b'a fa tigiri jumɛn kungo kɔnɔ ta de ko ne kan tɛ ta ye ma ne kan tɛ ta ye ma dɛ ne ta ye ne man da don a kuma yɛrɛ la fɔlɔ ne man da don a kuma la fɔlɔ hali tig ne ko kungo kɔnɔ ta de cɛman cɛ bolo a bɛ ɲɛ o n'aw ye fɛn kɔni ye mun fɔ an ma se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka essayer ɲɛmaayaw kɛ e de kun hakili kan essayer kɔni ɲɛmaa mɔgɔ man ka kasobon to k'a fɔ ye dɛ essayer ɲɛmaa mɔgɔ bɛ kasobon to k'a fɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la ministre de la sécurité n'i y'o kɛ kɔni kan ka kasobon cogoya i n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama mɔgɔ man c'a kɔnɔ mɔgɔ man c'a kɔnɔ i ni kiri ministre bɛ ɲɔgɔn kalama essayer ɲɛmaa i y'o kɛ yan ka premier ministre y'aw kɛ ko ministre min bɛ maître Ismaël Konate don min na ko ka taa kaso biriki fɔlɔ ta u ba ka to ministre la kɔni k'ale ko wala ko u ma sɔn a kelen de taara da ayiwa mɛ hali bi a tɛ yan parce que jɛngɛ u b'a fɔ ko n'i taara da ko n'i taara da k'i yɛrɛ bɛ taa ale ma taa da nka k'ale yɛrɛ bɛ taa donc u caman tɛ sɔn o de la voilà bon banako in ala ni banako in kɔni ne bɛ mun dɔn nin na n tɛ dɔwɛrɛ ye n'a fɔra k'a man kɛnɛ n'a ni bɛɛ ni kɛnɛ ka kan o ye tiɲɛ bɛɛ ni kɛnɛ ka kan n'an bɛ dugawu k'a ye fana mais mɔgɔw kan ka don dɔ kɔlɔsi don dɔ minɔgɔ ye o kan ka kɛ dɛ an bɛ nɔgɔya da fana k'a ye a fɔ siga t'o la voilà a fɔra ko bana min b'a la n t'a dɔn n'a ni ala ka ɲinɛ Amadu la n'a n'o ta ye kelen Amadu ka intervention dɔ kɛra yan banaw tɛ kelen sa ayi n'o fɔ sa banaw tɛ kelen ayi kana ayi sabali sa maaw tɛ kelen sa jamana ta maaw tɛ kelen maaw tɛ kelen c'est vrai maaw tɛ kelen mais n ye nin ta k'a lajɛ m'a fɔ ko a nɔ b'a la mais jalaki mun taara ka ɲɛsin a ma nin ye kumasuli ko di n'a fɔra k'i mɔgɔ bɛɛ ye jalaki de ɲɛsira ma a ma kiri fɔlɔ voilà ni ɲɛsira jalaki de ɲɛsira ma a ma kiri fɔlɔ bon ni jalaki don donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ni jalaki don n'i man ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ nin kɛ o ye maa sugu jumɛn ye ne tigiri yɛrɛ de sɛgɛnna a ma foyi y'a la tigiri sɛgɛnna a ma foyi y'a la parce que Burama an kana ɲɔgɔn ye Mali yɛrɛ de sɛgɛnna tigiri tɛ dɛ Maliden sɛgɛnna Mali fantanw sɛgɛnna Mali dɛsɛbagatɔw sɛgɛnna maa dɔw de bolo maa minnu tun bɛ mara la wa ale yɛrɛ ye mara kɛ koyi a ye mara kɛ an ye yan a y'a kɛ dɛ a ye mara kɛ an ye yan kuma min fɔra a ka mara kɔnɔna la an ye yan ko minnu kɛra a ka mara kɔnɔna la an ye yan donc ne bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ni kɔni man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'i kɛnɛya ne ɲɛmɔgɔw de y'a dɔn ko a bɛ se ka bɔ bana min b'a la a b'a permettre a tɛ se ka furakɛ yan voilà k'a fɔ ko bana de b'a la k'a fɔ ko a tɛ se ka furakɛ yan jɛngɛnɛ u ka précaution bɛɛ fana ta u la dɛ a kana kɛ ni min bɛ taa yen u ka taa u kana na hali n'o kɛnɛyara fana an t'o cogoya dɔn n kɔni bɛ min dɔn tigiri précaution de ka ta fɔ min dɔn tigiri bɔlen e yɛrɛ b'o nin ko in kan ka sɛgɛsɛgɛ dɛ o de don an bɛ ka caman fɔ yan dɛ an b'olu ye parce que nin ko cayara quoi parce que k'a caya trop a bɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ yan ko tigiri ko hali ale ka carrière politique ko a pɛrɛnnen don ka jɛ o kɔ walasa furakɛli in ka kɛ carrière politique parce que fɛn yarɔ kɔni a bɛ dɔ kɔnɔ yan ni kuma fɔli a tɛ ban ne la quoi
a fɔra ko a daminɛ ko liberté pour jadu maso a bɔra la k'a bɛ yɔrɔ mun na k'a ni terroriste bɛ ɲɔgɔn kan a fɔra k'a bɛ yɔrɔ mun na ko yɔrɔ nɔgɔlen don ko jama ka ca ma k'a ma dege nin na k'a ka santé t'a permettre kurun sugu bon kuma sugu bɛɛ fɔra parce que foyi tɛ bɛ fɛ a ka bɔ dɔrɔn ɲɛma sɔrɔ voilà bon ninnu dun olu ye mɔgɔw minɛ mɔgɔw donna kaso la jamana in kɔnɔ u ma min ma bɔ ninnu ma kɛ o lamɛn janni halisa o caman bɛ présumé innocent caman camanba de bɛ yen ale ka mun fɔ k'olu bɛ yen a caman bɛ yen quoi kiiri ma tigɛ fɔlɔ bɛɛ bɛ ka kiiri ma kɔnɔ la. bon mas ne yɛrɛ kɔni bɔli ma ne kun minɛ dɛ parce que dɔw taara ci la hali bi an m'olu ye u ma segin fɔlɔ. jɔnni a dɔw taara ci la dɛ. boli o boli ya. dɔw taara ci la dɛ ci ma ban fɔlɔ dɛ dɔw ka ci ma ban. ala ka fula jɛ. segi ye min fɔ o fana bɛ se ka kɛ ni yan ta ninnu m'a ko minɛ an ka dɔgɔtɔrɔ ninnu m'a ko minɛ comme u yɛrɛ de b'olu cogoya dɔn donc spécialiste ka bɔ kɛnɛ ma kɛ u kana ka furakɛli kɛ. wari ka ca dɛ. awɔ wari ka ca dɛ. mas wari fana tɛ fɛn koyi. et puis furakɛli sugu dɔw bɛ yen sisan mas olu bɛ se ka kɛ à distance. ayi o tɛ tigiri ta ye. olu bɛ kɛ la télémédecine. voilà la télémédecine. non. sisan développé don ka se niveau min ma a ma se yɛrɛ ka évacuer. bon i b'a dɔn sɛ ninnu ka bɔli ko bɛ mɔgɔ énervé parce que ninnu tun ye sariyaw yɛrɛ ta sariya minnu na a bɛ fɔ k'u ka wari de voté u ka taa furakɛ o miliyari bababaw de tun bɛ bɔ ka don ninnu u degelen n'o de la bon sisan an dun bɛ wagati min na olu bɛ jɔ de a gɛlɛyara olu tɛ ɲɛ bilen a ko gɛlɛyara an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka koɲɛw nɔgɔya ala ka nɔgɔya kɛ ala ka tigiri ala ka nɔgɔya a fari jo ala ka fari dɔw ka ye ala ka fari jo sabula kiiri mago b'a la kiiri b'a la an mago b'a kɛnɛman de la a ka se ka jaabiw d'a ma ala ka nɔgɔya a ye dugawu k'a ye dɛ a ye dugawu k'a ye n bɛ dugawu la jango an bɛ selisu la bi bi ye an balima kiricɛnw ka seli ye dugawu ka kɛ tigiri ka nɔgɔya dugawu ka kɛ bɔli in kɔni tɛ n yɛrɛ hakilina ye maa tɛ tigiri a to kɛ tigiri la dɛ u fɛrɛ ka bon dɛ jamana filɛ bolo min kan bi tigiri a des relations dɛ ah oui tigiri o ma se fɔ ma yɛrɛ il a des relations dɛ ala k'an kunna ja kuma min ni a kun dalen don an ka jamana kan kunnafoni disɛn bɛɛ lajɛlen kumara a kan bi n'o ye Wagner a bɛ yan a ko alala se ka ko banna o c'est fini Bamakɔ yan k'a ko banna a ko banna pewu kunnafoni disɛn bɛɛ kumara a kan an ka taa an ka kunnafonidila dɔ ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma ale ye min fɔ fɔlɔ an ka o lamɛn a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nanzara dugu caman k'olu nanzarala dugu caman k'olu kɔni kɛlen don ka an ka jamana ka a jalaki k'a sababu kɛ Wagner ko kuma min ni a bɛ ka fɔ ko siga yɛrɛ t'a la k'a fɔ ko u sɔmina k'a fɔ ko baara ko a kɛra i b'a ye k'a fɔ Faransika dɔ ko o y'a yira k'a fɔ n'o ye Faransi kunnafonidila dɔ ye Faransɛ yɛrɛ don koyi a fɛn min y'an ka kunnafonidila ye ale de bɛ ka nin kuma ka a lakale a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi gouvernement ye k'olu kɔni ye faamu bɛɛ lajɛlen kɛ ka an ka sankolo ka a lajɛ u kɛlen ko k'an ka sankolo lajɛ o kuma avion de bɛ tɛmɛ ten olu tana u tana don. On constate aujourd'hui sur place des rotations aériennes répétées avec des avions de transport militaire appartenant à l'armée russe. Voilà. Des installations sur l'aéroport de Bamako permettant l'accueil d'un chiffre significatif de mercenaires. Des visites fréquentes des cadres de Wagner à Bamako et des activités des géologues russes connus pour leur proximité avec Wagner. Paris assurait qu'il était incompatible avec le maintien des soldats français déployés au Mali. Affaire à suivre. Moi, je veux dire, Yafamu, Jo, Akoko, Nieko, Takalaje, Ko,
tubabuw b'u t'o fɛ yen u bɛ ka anw ka sankolo ka a lajɛ sankolo lajɛtɔ k'u ɲɛ bɛ avion caman na ka tɛmɛ avion jumɛnw don Irisi jamana o avion don avion jumɛnw don a ye fɔ min ma ko transport des troupes minnu bɛ jama ta kɛlɛcɛw ta ni ka na n'a ye ko o avion don ɔ ko avion ko u jigiyɔrɔ o labɛnnen don anw ka aéroport la ka ban ɔ ko baaraw ko olu yɛrɛ bɛ ka daminɛ ɔ Irisi faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka surun Wagner la k'olu caman bɛ Bamakɔ yan u ye taa ni ka segin caman kɛ ko olu bɛ Bamakɔ yan ni ale ka kuma bɔra yen kunnafoni disɛ min bɛ yen n'a ye fɔ a ma ko Mali Tribune ale ko c'est fait baara kɛra kaban Wagner bi yan Mali Tribune ko ten ko c'est fait baara kɛra voilà e ko cogo di tu veux parler tu veux parler jumɛn c'est fait ko Wagner bi yan Abdoulaye Diop m'a fɔ ko mun ka ɲi Mali ma ko Mali b'o de kɛ i b'a sɔrɔ Wagner de ka ɲi Mali ma politicien bɛ yen n'o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ affaire Wagner au Mali affaire Wagner l'affaire Wagner au Mali met les puissances mondiales en mouvement le chef de la diplomatie russe Sergei Lavrov bientôt à Bamako Lavrov a bɛ nali a yɛrɛ de bɛ nali Irisiw ka ministre min bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen don Irisi la ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma ale bɛ nali an ka Mali Tribune ta dɛ ale min ko c'est fait dɔwɛrɛ t'a la k'a fɔ ko Wagner ko u bɛ an ka jamana kɔnɔla la yan a ko k'a daminɛ waati caman na i b'a ye k'a fɔ ko kuma de tun bɛ ka kɛ Wagner a bɛ na a tɛ na a bɛ na a tɛ na o kuma de kun cayara fo ka taa fɔ a to ten k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi a ye diɲɛmaa kɔnɔna suruku an ka jamana kama k'a fɔ ko ni Wagner kɔni nana k'u b'u ka kosow u n'u ka kasaw ko u bɛɛ lajɛlen cɛ ko siga kɔni bɔra a la pewu ko Irisiw ka avion a jiginna avion jiginnen maa min b'a kɔnɔ maa 500 bɔɲɔgɔnko maa 500 o bɔɲɔgɔnko de b'a kɔnɔ Mali yɔrɔ 10 o de bɛna suganti ni ka u bila yen a ko kɛlen ko tellement que a digira Faransi la arabadon n'o ye kunasini ye ko Faransi jamana faama a sera dɔrɔn k'a ka kɛlɛcɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ko conseil de défense anw ka ma wa Wagner mana yan ale ka Mali kɔnɔ wa ale ta yan ya a ta don a ta yan ye n'i ta tɛ yɔrɔ min i bɛ se ka kuma o la tan conseil de défense wali jamana kan u ma faamu u ma foyi faamu fɔlɔ Faransi ma foyi faamu conseil de défense k'a sera ka o sigi ten a ka jamana kɔnɔ ka seri k'a ka jamana généraux baw k'olu wele ten a ye na Mali bɛ ka fɛn min daminɛ nin ye a ye na an bɛ fura min sɔrɔ a la joona nka yan'o cɛ k'a y'a ka téléphone ta ka Vladimir Poutine ka a wele n'o ye Russie faama ye ka a ɲininka Wagner ko la k'o ye kuma min fɔ a ye k'a ma diya kulo ye dɛ a ma bɛn a ma hali dɔɔni o ma duman fɔ a ye hali dɔɔni o ma fɔ a ye a ma Asimi wele a Asimi ma ka condition fɔ a ye a y'a fɔ a bɛ siran o ɲɛ dɛ ko nin bɛ siran o ɲɛ yɛrɛ de a n'o ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ Asimi yan n'o ma ɲɔgɔn ye a bɛ Poutine de dɔn o ye ɲɔgɔn ye télé dɔrɔn la avion yɛrɛ min nana ni Wagner ye ko o avion yɛrɛ ko Français ye o avion yɛrɛ numéro bɛɛ di ko TI 154M ko avion de nana ni Wagner ye ko u nana jigin an ka aéroport la ko il s'est posé au côté sud de la piste nka u cɛ sirilen don sa sud n'i bɛ se n'o sud ye fan jumɛn sud o ye fan jumɛn Gwana fan fɛ an ka foro bɛ yen dɛ an ka foro bɛ yen Gwana il s'est posé au côté sud de la piste sur la base militaire de l'aéroport international Modibo Keïta de Bamako Sénou l'appareil dont le propriétaire est l'armée russe de l'air était en provenance de Moscou après des escales à Damas, Syrie et Benghazi, Libye, alors qu'il était dans les ciels du Niger. Il a été contraint au démontour sur Benghazi, la capitale de l'Est libyen, faute d'autorisation de franchir l'espace aérien malien. De Benghazi
avion yɛrɛ de tɔgɔ filɛ nin ye le Tupolev non ne yɛrɛ si tɔgɔ ye le Tupolev a redécollé pour le Mali il a passé 5 heures de temps à Bamako avant de repartir pour Moscou suivant le même itinéraire. Toujours selon Africa Intelligence, l'aéronef russe immatriculé RA-85-042 est bien connu des services de renseignement européens et américains. Il appartient à ce qui est convenu d'appeler la très secrète. Non, il y a identifié comme Bango. Ko siga yɛrɛ t'a la ko Wagner ko avion yi nana n'u ye kan na n'u ye a dabɔra kama o de kama kunu jamana 16 olu ye sanction ta an ka jamana a kama k'u bɛna sanction ta ka kangarida kɛ k'a fɔ ko Wagner ko min ni an filɛ a baara la nin ye ko n'an ma jɔ kunu o Canada ninnu bɛɛ b'a la Canada, États-Unis, Angleterre 16 pays de dos voilà. Ce pays condamne fermement le déploiement des mercenaires et invite incessamment les autorités à rétablir l'ordre constitutionnel. Voilà. Akuma Banao. Je vous entends comment n'o sera ko ka dogo. Akuma Bana pewu. Tiɲɛ yɛrɛ la. Mais a b'olu sɔrɔ mun na de? Ne yɛrɛ kun b'o ɲininkali kɛ. A b'u tɔɔrɔ dɛ. An bɛna bɔ ko de kalama o. Ne Irisi kɔni nana. A bɛ ta o bɛ dabila quoi. A b'u tɔɔrɔ mun na de? Et puis ne bɛ se ka min faamu nin ko la ma c'est-à-dire que u bɛ fɛn dɔ fɔ sariya ko la quoi ko ingérence ni y'o de ye o bon jamana wɛrɛ man k'i da don jamana wɛrɛ ka ko la ka se niveau dɔ ma ninnu ta tɛ da yɛrɛ anw ɲɛ b'a la de sisan Faransi yɛrɛ de tɛ se ka sigi bilen nin Wagner ko in nin Russie ko in c'est-à-dire u bɛ ka fɛn bɛɛ de labɛn k'an ka nin Nord ko in k'a tiɲɛ an bolo parce que i b'a jate minɛ u b'a essayer ka taa kuma Russie fɛ u bɛ tila ka na munumunu u t'u lamɛn bon heureusement pour nous nin wagati na Poutine de bɛ Russie kunna Poutine donc o de y'an fana ka condition dɔw de bɛ yen tu connais Poutine c'est qui Russie président voilà condition dɔw de bɛ yen masi o de bɛ ka anw yɛrɛ favoriser sisan donc nin ko in an man k'a bila tan parce que Russiw b'an kɔ cogo min nin ko la Macron décelen don et puis an ka fɛn kelen don an kunkolo la c'est pas comme si Macron de bɛ ka nin kɛ nin ye Faransi ka politique de hali ni Macron taara ni mɔgɔ wɛrɛ nana nin bilalen de don Afrique de l'Ouest jamanaw kama tabarikala Cheikh kuma tɛ nin ye an t'a bila hali ni mɔgɔ mun tɛ a bilala o a bilala a bila donc an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na k'Ala ka juma hɛrɛ k'a di an ma yarabi ko maaw ka continuer k'an dɛmɛ concert a sera voilà bon ani an ka retour voilà c'est le mercredi en 8 donc chefferie monsieur le maire il faut l'inviter hein oui il faut qu'il j'étais chez lui hier voilà il va faut imam fɛnɛ voilà il faut la bénédiction accompagnée. Voilà. Les bénédictions accompagnées, il va falloir être. Ok, monsieur le maire. Voilà. On m'a volé. Voilà. Le mercredi. Voilà. Face à face. Merci. Le mercredi, c'est mercredi en 8. Voilà. Voilà. Le 5. Le 5 janvier. Le 5 janvier. Janvier, Kalok, le Dourou. Voilà. Monsieur le maire. On va écouter. Ka bɛɛ fo mɔgɔ ma sɔgɔli ma na Ala ka juma yɛrɛ da n'u yarabi jamana ye Ala ka tiɲɛ yira na k'a labarali k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen amin ka bɛɛ fo Laitier j'ai pas vu son message ouais an tila ka a ɲɛɲini voilà bon ni Bazou tulo b'an k'a ka encore quoi Bazou Banagabugu sugu la kɔni Bazou n'a tulo b'an k'a ka encore o tɛ yan tilefɛ dakuruɲɛ kelen bon foli bi di bɛɛ lajɛlen ma tabarikala an bɛ chrétien ka fête ɲɛkɔrɔla la an b'a fɔ ko joyeux Noël à tout an sigiyɔrɔ ɲɛnamaw don merci masa an bɛ bɛɛ fo k'Ala ka tile ɲuman ban yarabi 14h pile maaw b'u sɔgɔlen to Peace FM na bi ta ka di dɛ ye 14h a ye radio lamɛn Ala ka Mali kisi wassalam